utukalo kile mugan ani saba san ba fila ni mugan ani kile aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka wagati o cogoya la kunnafoni min n'aw bɛ sigi k'a makɔnɔ tɛnɛ fo kana se juma ma ale waati kɔni nin ye o sele a y'aw bisimila. Amanga bi kunnafoni daminɛ ni yɔrɔ min sa an ka minisiri ɲɛma n'o ye Dr Kokala Mayiga ale kɔni ye bagi san 2021 kimɛli baaraw ni ka olu kolomokari kalabankura aseyikaw ka kalanso o kɔnɔna la minisiri ɲɛma a kɔni ye maaw ni ka olu fo kɛrɛnkɛrɛnnen na sa maa minnu bɛ yen nɔ n'olu ye lakɔlɔsibaw ye ka taa se karamɔgɔw ma ani lakana tigilamɔgɔw a ye foli lase u bɛɛ ma ni ka tila tuguni ka kangarimada kɛ kalandenw yɛrɛ ye ka yirula ka fɔ ko olu de ye siniɲɛ sugu ye o de la u kan ka kalan ni ka a don u sɛbɛ la. Dr Kokala Mayiga an bɛ to ale ka baara o hukumu kɔnɔna la halisa coronavirus boloci ta ko filanan baro a y'olu fana kolomokari sabatɛrɛ o kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko coronavirus boloci fura filanan mun nana o kɔni tɛ AstraZeneca ye nka o ye lamɛrikaw ka coronavirus boloci fura ye n'o bɛ wele ko Johnson & Johnson ale kɔni nana an ka jamana o kɔnɔna la utukalo san 2021 o kɔnɔna la o kɔni la yirala k'a fɔ ko coronavirus bana ale bi an ka jamana kɔnɔna la ni wagati na o de la bɛɛ ka i hakili to i yɛrɛ la ni ka furancɛ don ani ɲɔgɔn cɛ mɛtiri 1 bɔɲɔngo maaw ka u tɛgɛ ni ka o ko safinɛ la sanga a n'a ka wagati gel hydroalcoolique ka o matarafa ani nɔnɔ datuguli ko bɛɛ lajɛlen ka o fana matarafa. An bɛ taa bafula bɛ sira fila min bɛ yen nɔ ni ale wele nazarakan na kɔnpɔ u kɔni ko sira fila in o tiɲɛna ka sababuya kɛ sanji ale de kɔni kɛra sira in tiɲɛni sababu ye araba tɛmɛnen o la a kɛra madalaya ale bɛ godi sira la ani usubijanya fanfɛla o la u ka dugu marabagaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko so caman de bɛ yen nɔ minnu ni olu binna ani u ka yɔrɔ minnu bɛ yen n'o ye madala ale ni sira minnu bɛ yen n'u bɛ ɲɔgɔn sira labɔ sa o sira kɔni bɛɛ o tigɛlen don o de la sa nin kelen bɛ gɛlɛya ye u ma min ni kɔni u bɛ se k'a fɔ fana k'u kɔni bɛ se ka ala fo ka sababuya kɛ maa kɔni ma bɔnɛ a nin na. Ozoni cakɛla maa 1,882 maliyɛnw ta fanfɛla la marokɛ maa 6 o bɛ a la alamusado utukalo tile 12 tɛmɛnen san 2021 nɛgɛ kaɲa 9 wagati ni maa ninnu kɔni n'o ye yɔrɔ furanna ninnu ye sa u kɔni bɔra u dusukun tɔɔrɔlen kosɛbɛ ka u kunda bourse du travail o kan ni k'a laɲini an ka jamana marabagaw fɛ u ka sara min bɛ yen nɔ ni a tɛ ka kɛ u ka sara u ka kɛ o de la u kɔni badabada baarabila ni ka o boloda u ka kumalasela o ka fɔlasa n'o ye Abdramani Sanogo ye ale y'a yira k'a fɔ k'a bɛ kalo caman bɔ bi u kɔni bɛ baara la nka sara tɛ u n'u ka ɲɛmaw cɛ u wulila wagati caman ni ka taa u ka ɲɛmaw ka taa olu kuma ɲɔgɔnya nka halisa ɲɛma se ka sɔrɔ u ka sarako la o de la sa u y'a yir'u la k'a fɔ k'u kun bɛna lɛrɛ 48 baarabila ka o kɛ nka o n'a ta bɛɛ dama don u ka sarako kuma la o de la olu fana y'a kɛ badabada baarabila ye fo ɲɛ ka sɔrɔ u ka sarako la wagati min na. An songo sefa wari 20 bɔɲɔngo o de kɔni dira u ka gouverneur ma walasa maa minnu bɛ yen nɔ ni bingani wale taara ka olu sɛgɛrɛ Diriga Dawuta Jeff ka taa se Garu ale ni Wataguna dugu maaw ma sa ka ni musaka in kɛ ka olu dɛmɛ ni dugu kofɔlen bɛɛ bɛ an songo o lamini na ni musaka bɔlen yɛrɛ kɔni dira ministre Ibrahim Ikasa Mayiga ale fɛ gouvernement o tɔgɔ la k'aw hakili jigin k'a fɔ ko nin dugu naani kɔni bingani wale taara ka sɛgɛrɛ utukalo tile 8 san 2021 maa banbagaci dɔw olu fɛ min n'a kɛra sababu ye ka maa 50 bɔɲɔngo ni ka olu bɔnɛ nin na. Ni wagati na an bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Senegalikaw olu fɛ yen nɔ Senegal fana sanji ale kɔni ye dankari u ka maa caman olu la u ka dugu o kɔnɔna la
kunu kari utukalo tile muga ani fila uka ministre mbe no ni ale ɲɛsinen be uka jamana kɔnɔna ko koɲɛw masa ale kɔni wulila ni ka taa I ɲɛ da sanji a ye tiɲɛni don maa minnu kun dɔgɔkun tɛmɛnen na a ka tagali la sa a y'a sɔrɔ o dugulamaw yɛrɛ kɔni u dusukun tɔɔrɔlen don kosɛbɛ ka sababuya kɛ sanji ye tiɲɛni min ni ka don u kunna u bɔra ka u ka nisɔngoya yira nka bɔlen kun na sa u ka finitigilakaw olu kɔni ye maa ninnu ni ka u cari. États-Unis fana fe no sanji fana ye tiɲɛni ba kɛ yen fana u ka dugu la n'o bɛ wele ko Tennessee ale bɛ États-Unis tilebiyanfan o fɛ min n'a kɛra sababu ye ka maa 21 ka o bɔnɛ ani na maa 20 bɔɲɔgɔnko olu tununa a maa 20 na sa denmisɛn dɔw yɛrɛ bɛ a la ni kunnafoniya in dira u ka dugu marabagaw fɛ. Jana an ka bi kunnafoni datugu sa an bɛ taa bolola dolanci la n'u wele nazarakan na ko basketball ni wagati na an kɔni b'a dɔn sa maa minnu ni olu kɔni taara jɔnjɔn ale kɛnɛ kan Coupe du Mali basketball san 2021 o la a musomanw na sa maa minnu tɔɔrɔ la o de ye Stade Malien ale ni Joliba ye cɛmanw ta la sa o ye AS Polisi ale ni AS Manding. Malikunafoni jabarani najaba kunnafoni tun bi an bolo kɔrɔ bi ni ka da aw kulo kan o de tun ye ni hakilila aw ye faamuyali caman ni ka o sɔrɔ an ka bi kunnafoni na n'Ala man ka jɔnya an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini inshallah kunnafoni kura olu kɛnɛ kan aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.